Amérique wotekelaw b'u labɛn ka taa wote la tarata don novembre kalo tile 8 jamanatigi kɔrɔ Donald Trump bɛ ɲɛfɛ ani camancɛ la wotekelaw hakili la hali ni a tɛ wote sɛbɛn kan hali ni politiki sɛgɛsɛgɛkɛlaw tɛ tɔnɔba sɔrɔ démocrates fɛ Trump ni républicains tɛ ka fansi ta dɔgɔkun min bɛ ka kɔn kalataw ɲɛ Trump ye ɲɔgɔnyew kɛ tuma dɔw la u bɛ se 2 ma tile kɔnɔ ka kumakan dumanw kan i n'a fɔ jamanadenw ka bɔ nɔgɔ la walasa ka sigiyɔrɔ lawuli Washington sigida wotekelaw ye kuma ta Reuters fɛ ko minnu nafa ka bon u bolo kosɛbɛ musow ka jɔsɛriya bɔnɔgɔla kɛnɛya ko walima kiiritigɛsoba bɛɛ sɔnna ma ko wote nin ka kɛ jɛmufaga taabolo dɔ ye o ye ko kɔrɔba ye Andrea Gillespie min ye karamɔgɔba ye kalanfa don Emory sanfɛ kalanso la y'a fɔ ko a tɛ i n'a fɔ mɔgɔw ye kɔnɔtiɲɛ dabɔ i n'a fɔ gɛlɛya kama n'a sɔrɔla a tun tɛna kɛ ko ye nin kalata nin na a tun tɛ kɛ ko dɔ ye kiiritigɛsoba ɲɛkɔrɔ yɔrɔ min na kiiritigɛsoba y'a la ka misali dɔw wuli mun tun bɛ san 50 ɲɔgɔn bɔ a ko ten Madame Gillespie y'a fara kan min bɛ kuma kiiritigɛso ka latigɛ kan juin kalo tɛmɛnen na n'o ye Roe versus Wade ka fanga tiɲɛ baarakɛdaw minnu bɛ tugu mɔgɔw kɔ n'o ye Ad Impact ye o ka fɔ la musaka min bɛ kɛ politiki laseli gansigiliw la o bɛna se miliyari 10 ɲɔgɔnna ma novembre kalo o tile 8 kalataw la o ye Amérique kalata bɛɛ lajɛlen ye Gillespie dalen b'a la k'u jɔyɔrɔ bɛ kalata la novembre kalo tile 8nan o camancɛ kalataw bɛna kɛ Amérique jamana na o bɛna jira politiki bolofara 2 cɛ la républicain walima démocrate bɛna wasabulon o so kelen bɛɛ mara wa a jaabi bɛna nɔba bila jamanatigi Joe Biden ka fanga san 2 nataw la White House kɔnɔ